Très bien. Merci beaucoup. Aminu Sorolene Chérifla Jabrana ni wati la ambe fulin tamdi ka nyisho bela jelema ka damine sigida folo fu sigida worona na ambora no ambe ankanu ba bela jelen fo minuma an laje jamana ko kan kerengene la France Burkina Faso Côte d'Ivoire fota se Guinée jamana kan jira la ka fo kamela jen jamana na kosobe ambo be fu d'entrée foli mina aywa bakala matugum na sibiri jamuka mini abe chongu yano abe wole na rakana jeunesse et développement jamukan a dabora an shifuna ka wuri kama ibe maliko ka walme ibe maliko kan ibe maliko no abi sigi abbe tola aywa min konna na fambe babu dota amu babu nyefo en flebo nyana anga ndonko babu ori entrepreneuriat et opportunité d'emploi à travers l'ambiance na wi ambiance me fon fena wayra ka fo ameyele amine sunna chama so kene kan bi amba be fu danti fu limina nga bi kene abe me ka so nyona were ma ke sabla kene be je tama ay tegre ba fu la ambe alfa ankara mo fu Seydou Chérif Ousmane Madani Haidara fu bangon nana ka demo ya bela jeli ka klaka télé Chérif la nyama bela jeli fu ka fu ko ni émission jeunesse et développement chongotola e akwa jabranu kan ni watila ni amena adamne ni anga makofolo yi mafolo ali Abdoulaye Karambiri ni ali yi chakaro bamimbi no ni abe weli EAK groupe ali au PDG tegere ba foyer Maflana ali ambalaka Mariam Baka Yuku Bararo mbi ni abe wili Maria Event ali o nyama ye kodi bastila. Assalamu alaikum. Malaban ani masabana ali kotefo maibli kabini ka damne 1960 kanabla bila amsi ka fo aya klike nga ali bi abe ka continuer ka klera en dimsenu na mimba to en France ka ke misala to na en dogonuma amali wili Papa Abdoulaye Diabaté a tegre ba foy ali na kene kan ambaro ka fo asoromandi ateye kene be fana kan anananga kuma so bay wono bi Chérif la Jabrani kono no amba fu aka déplacement na sabla Chérif la yoro ka jan mais ni ay fana aya semba kono goro ka siya no kona koro be nyogona amba fu aka kanuna amba fu aka déplacement fana la ambi fu Papa Abdoulaye Diabaté. Merci. Alors, au débat, un sensei ka du jamukan kononga amba fo na fa jamukan be diafna sabla jamukan na imiti biswa soro amena jado fana iraula yele kuni ambo fana iraula ni oye prestation humoristique ulu mawba en fait en kene kono mafolo ali orni zoa mami avec galonte ke kosobe mali bela anyon galonte ke la tino ale bina kene kan mais ni asira ga galonte ke mi fanyana amina wala ko kun fana fanyana ani femi jem na mali fana le ko tente ba junior anga chokoroba mi ni ale fana ba fe ga sinda o sinano la ni ama ole Seydou Sangare ale fana bena kene kan inshallah mami fana a donné de kosobe bololo sans fait ale fana be wole ko maninga de ronenga maninga bora abana senema ka banfembe makana bomugo na ko bomugo kadi Ousmane Balo andenge fana do ambe afana bena ye kene kano atikira ba fui dakunya folo ameno di Abdoulaye Karambiri ma PDG EAK groupe ka fo ika dakunya folo fa Chérif la Jabrani sans fait ina li anga kene ka jaraye. OK amboye en la main bala jelen fo ami ayaka ka santane kele nyene jela bon anana jeunesse et développement la ni tan chien folo kana anana bi kana amfani anyamo ni soro ya no bon na balbamso ani yi mo ko wele kana fare ka ni ya ka era ka mamru do kosobe wala mi fuli bla bela jelema ala ka ko sabati ala ka santama irana amina. Merci beaucoup. Merci a jara kosobe o ba jira ka fo ko EAK ka santani kile nyana maya amena andado o ka barawla santani kile wono usira ka bara jumen ke aywa uye ukara sababu nyuma shifina ko ma aywa bibi na ale ka barawla shifina ka majulle be baraka ka yorola ni ala sonama arab na dado o bela jelena amaga public charmant fo EAK groupe baraka la wetekera ba fo awre kun Maflana ale Mariam Bagayoko ni ale fana ye muso ye a cɛsirilen no kosɛbɛ a ye kɛrɛ baararon dɔ dayɛlɛ a yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ baararon dɔ sabula baarayɔrɔ ma bonya fɔlɔ nka a mako bɛ dɛmɛ la hali bi o de sababu la an y'a wele ka na plateau kan min b'a to
a fana bɛ se ka sababu ɲumanw sɔrɔ cogo min na maaw bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na ka baara la sabula a bɛ baara min na a b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a fɔ k'i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ. Merci beaucoup. Ko di baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi. N b'a dɔn k'a fɔ e de tun bɛ an ka kɛnɛ in dilan kuma bɛɛ k'a ɲɛ k'a décorer yan'an ka kɛnɛ ka nin sɔrɔ an b'i fo o la y'an dɛmɛ bi tɛ an fana ka dɛmɛ min an b'i wele i kana plateau kan ayiwa plateau kan n'i nana fana a ka ca Ala fɛ dɛmɛbagaw fana bɛ se ka sɔrɔ minnu fana bɛ se k'i fana dɛmɛ an b'i fo maa sabanan Papa Abdoulaye Diabaté salamu aleykum. Aleykum salam. Ayiwa bi kɔni bi ye seliba de y'anw bolo seli ncini tɛ dɛ seliba de don sabula fɛn min ɲɔgɔnna tɛ kɛ san kɔnɔ an b'a fɔ ma ko o de ye seliba ye i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ i bisimila. Saha. Ba. Ce. Bi bi in na an b'a fɔ ko Abdoulaye Diabaté kunun Abdoulaye Diabaté bi Abdoulaye Diabaté ayiwa i bɛ se ka mun de fɔ bi bi in na an y'i wele i ka présence la an ka plateau kan. Wa n bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase Chérif yɛrɛ ma ko Hayidara ka foli lase an filɛbaw ni an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ka foli lase an yɛrɛ minnu invitera ma. Très bien. N tɔgɔma Abdoulaye ani jatigimuso tɔgɔma Mariam ka i yɛrɛ fɔ ka Chérif la baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ. A diyara n ye. Wele a diyara n ye maa b'i ɲi de wele t'i jugu wele. Wele in jako ye parce que a kɛra a bɛna kɛ ma sababu ye bi ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn ni minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ n dɔn yɔrɔ jan fɛ mɛ ka gɛrɛnna peut-être u bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ seere o de diyara n ye kojugu parce que dɔn ye hinɛ ni makari de ye donc aw ni ce o la ala sago i sago. A diyara n ye an fana bɛ bonyamasegin k'i ma k'i fo tuguni nka n'a ma ye k'a fɔ ko an fa b'an bolo kɛnɛ kan nɔ a ka da an ye i k'a jira n na k'a fɔ ko e de b'an bolo kɛnɛ kan ni o ye maa minnu bɛ k'an filɛ u bɛ dɔn ni min ye ka se ka a fɔ en réalité e kan bi bi in na an bɛ se k'a fɔ kabini 1960 fo bi maa min bɛ dɔnkili da a ɲɔgɔnna ma na fɔlɔ ayiwa i bɛ se ka o kan dumani kelen kan ye min b'a jira k'a fɔ ko Chérif la ka di bi taman. Maa bɛ dɔ jɛ muru la mɛ i b'a n'a tan di dɔ ma. N'o ne sigilen interview kɛnɛ kan ko dɔnkili da fɛn min o ka gɛlɛn ne ma dɔɔni ni ko dɔnkilidala yɛrɛ ma sɛbɛ sɛbɛ ko dɔnkili da a tɛ se. D'accord. Sisan dɔnkilidala bɛ se k'a kɛ. Olu bɛ se k'a improviser à tout moment. Mais dɔnkilidala yɛrɛ ma dɔnkili da tu te poses la question i kan ka dɔnkili jɔlen da. Awɔ de ya. A tɛ yɛrɛ b'a fɔ a ye bɛlɛ duniya. Halani wanga bene Chérif la jama abe bado bengoro kade hala ben ma fomba le mawiye kwanga betu yero. Merci beaucoup. Merci beaucoup. L'émission va être impeccable aujourd'hui avec la présence de notre papa Abdoulaye Diabaté. Merci beaucoup. Alors an bɛna ɲɛsin an ka mawulele fɔlɔ ma monsieur Abdoulaye Karambiri n b'a dɔn k'a fɔ i bibi in na san 10 o tɛ tile 10 ye i ye caman kɛ bibi in na i ye sifinnaka ye nka i ye min kɛ an bɛ se k'a fɔ a ka bon ni i ka sifinya baaraw parce que baara i ye acte minnu posé a ka bon ni i ka sifinya si ye ayiwa i bɛ se ka mun de f'an ye bi e y'a ka groupe ye mun ye aw ka anniversaire min i bɛ n'i da don a la anniversaire in bɛna kɛ cogo jumɛn ni cogo jumɛn de la. Yɛlɛma bolo kura jumɛn mina don a la ɲinɛ. Ok an b'Ala de fo k'Ala barikada k'an bangebaaw fo k'u barikada an n'an jɛɲɔgɔn minnu y'an dɛmɛ ka se bi ma k'a daminɛ an ka conseil la n'o ye Ustaz Hayidara yɛrɛ ye ale ka se mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an bi ladilikan ta minnu nɔfɛ an ka se nin yɔrɔ in na Ala ka dɛmɛ b'a la Ala ka dɛmɛ de don parce que an yɛrɛ ka cɛya tɛ nka Ala ka dɛmɛ don. O la entreprise ne de y'a daminɛ nka mɔgɔninfin depuis i ka kow daminɛ hakilina dɔ de kan ka k'i la objectif dɔ de kan ka k'i la k'a fɔ min fɛ ka nin kɛ o la ni vision t'i la entrepreneuriat la i t'i bɔyɔrɔ si ka yɔrɔ si sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Voilà bon i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ fo que vision dɔ de ka k'i la ne bɛ fɛ ka nin kɛ o la i ka se k'a kɛ o kana se k'a kɛ o quand même i bɛ sira dɔ ta. O la ne bi mɔgɔ bɛ yen nɔ ni jeune entrepreneur don n'u bɛna daminɛ anw kɔfɛ an yɛrɛ denmisɛnnin minnu bɛna daminɛ an kɔfɛ min ka gɛlɛn fɔlɔ ye vision ye quoi et puis i dusu o ni hakili ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi parce que ni hakili bonyana ni dusu ye o bɛ kɛ problème ye parce que i ka baara bɛɛ bɛ kɛ fɛlɛ
ni dusu fana bonna ni hakili ye o fana bɛ kɛ problème ye nka n'i y'a fila sera ka ɲɔgɔn peser n'Ala y'i dɛmɛ i bɛ se k'i seyɔrɔ sɔrɔ quoi bon an ka jamana in kɔnɔ problème ba de bɛ yen nɔ parce que pourquoi depuis an yɛrɛ nin baara in daminɛ fo ka na se bi ma an ma deli ka mɔgɔ fosi ye an yɛrɛ ka Mali ko la min bɛ fɛ k'a fɔ k'a bɛ anw dɛmɛ u ma deli k'o kɛ o tɛ jamana o tɛ foyi la o tɛ maliyɛn la nka i bɛ taa sɔrɔ toujours an ka dɛmɛ bɛ bɔ tubabuw ka sira ni fɛnw fɛ bon o ye problème ba ye an kan parce que bi an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ marque ba naani représenter Mali kɔnɔ marque internationale la fo anw yɛrɛ de ka publicité kɛ ka fɛnw kɛ ka tubabuw rencontrer ka fɛnw kɛ an bɛ se ka maliyɛnw de sɔrɔ kuma caman u bɛ gɛlɛya don pour an ka se ka fɛn kɛ nka ka sɔrɔ n'an dɛmɛna an bɛ sɔrɔ min na bi je sais que hali an m'an ka 5% sɔrɔ ni pourcentage min bɛ EAC la bi n'anw ye dɛmɛ sɔrɔ an bɛ se ka tɛmɛ nin ka siɲɛ 100 nka i b'a ye mɔgɔw bɛ ɲaga anw na ka sɔrɔ an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ an ma baara kɛ et puis an kan ka baara minnu kɛ an kan ka dɛmɛ minnu sɔrɔ n'a fɔra fɛnw parce que kuma bɛɛ b'a fɔ de kuma caman k'a fɔ ko tunkarankew ye ni sama kana Mali la fɛn nka min bɛ bɔ Mali la ka taa kɔ kan mɔgɔ si t'o da dɔn mais pourquoi an t'a essayer k'o fana évaluer k'o exploiter an yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ mɔgɔ jumɛn de bɛ yen nɔ k'a fɔ ko nin taalan in b'a la nin bɛ se ka dɛmɛ nin sira in kan k'olu évaluer o la i b'a ye k'a fɔ souvent n'i miiri jamana na a bɛ mɔgɔ décourager quoi n ti dɔwɛrɛ fɔ Ala barika la bi an ka entreprise bilama a tɛ maliyɛn bolo a tɛ tubabu bolo bi an ka entreprise composé len de cogo min na Ala y'an dɛmɛ an sera ka hakili kɛ k'an ka entreprise sigi ni sigila min a modèle tɛ mɔgɔ bolo Mali kɔnɔ bi quoi a tigɛra b'a fɔ c'est vrai nka Ala b'a dɔn degun min b'an kan i b'a ye k'a fɔ i bɛ sɛgɛn fɛn dɔw nɔfɛ a b'i tɔɔrɔ quoi k'a ye a b'a la ka ta ka di dɔw ma mɔgɔ min b'an bolo bi je crois que c'est des centaines de personnes voilà et puis an ka tubabuw ta ka na u ka na an ka mɔgɔw former a bɛ ka Tunisiens ta ka na Ghanéens b'an bolo pour que ka na Maliens de former après n'a y'i diya n ye i former hali i taara fan wɛrɛ fɛ quand même an bɛ fɛ ka fɛn dɔ to Mali kɔnɔ Maliens ma dege fɛn minnu na nka i b'a ye kuma dɔ la a b'i tɔɔrɔ k'a ye k'a fɔ aw tɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ sira fosi fɛ o la mɔgɔw b'a ye k'a fɔ ye or k'a sɔrɔ an b'a dɔn an bɛ se ka fɛn caman kɛ voilà o de ye dekun ye min bɛ an kan vraiment ni san 11 kɔnɔna na min fɛ n ka mɔgɔw ka se ka baara k'o kan c'est pourquoi an passé média fɛ ka se ka entreprise publicité kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn an bɛ yen nɔ o la Dieu merci mɔgɔw b'a la k'a dɔn ko an bɛ yen nɔ nka an mago bɛ dɛmɛ de la ka bɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka na entreprise ɲɔgɔnna dɛmɛ an ɲini k'an dɔn quoi an m'a fɔ k'an dɛmɛ Ala kama nka an bɛ se ka mun de kɛ an ɲini k'an dɔn quoi a tigɛra b'a fɔ PDG kun nka PDG a bɛ mun baara modèle de kɛ mun baara modèle de bɛ kɛ aw ka baarayɔrɔw la pour que maaw ka se k'a dɔn concrètement bon entreprise yɛrɛ daminɛ fɔlɔ-fɔlɔ an y'a daminɛ ni construction de ye bon an tun bɛ construction kɛ an nana an t'o la an ye travaux publics fara kan an bɛ machine de location na an bɛ machines fɛ bon an y'an t'o la ka fourniture fara kan bon fourniture de la bi yɛrɛ alhamdulilah an b'a la ka baara k'o la n'an ko an bɛ marque ba minnu représenter n'olu b'o la n'o ye Parker ye aujourd'hui Parker est classé dans le monde entier premier diɲɛ bɛɛ kɔnɔ baara i n'a fɔ bunanku jumɛn na hydraulique la ale bɛ hydraulique voilà système hydraulique machine fɛn fɛn machine système fɛn hydraulique Parker est classé B international ale de diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Parker est premier bon Ala tila ka na an ma taa ɲini yɛrɛ Ala de y'a d'an ma an kɛra représentant ye Mali kɔnɔ yan et puis tila ka na an bɛ baara min kɛ o ɲɔgɔnna talen don ka di mɔgɔ wɛrɛ ma minnu ye tubabuw ye k'a sɔrɔ anw ka qualité b'u ta ɲɛ vraiment i b'a ye k'a fɔ souvent a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ quoi a bɛ maaw tɔɔrɔ c'est pourquoi o de la an bɛ to ka jɛmukan in sigi yan nɔ Mali sifinnakaw minnu a bɛ fɔ tubabukan na ceux qui ont osé minnu sɔnna ka baara kɛ minnu ye u ka hakilina ka da u ka hakilina la ka se k'a bila kɛnɛ dala cogo min na ka baara kɛ n'a ye ni a ɲɛna u bolo an b'u wele ka na u bɛ kuma u ka degun kan u bɛ kuma u ka ɲɛtaw fana kan minnu fana bɛ yen nɔ ni u bɛ dugu ma u fana b'a fɛ ka yɛlɛ sanfɛ a kunba ye o de ye ale bi bi na a sɛgɛnna nka alhamdulilayi bi ka fisa ni kunu ye aw fana minnu bɛ k'an filɛ n'aw ye sifinnakaw ye a kun ye aw fana ka dusu ta aw cɛsiri jamana tɛ se k'a bɛɛ kɛ ni Ala sɔnna a ma an bɛ tila ka kuma di ma tuguni an ka mawulidi filanan Mariam Bakayoko i fana an bɛ se k'a fɔ i fana bɛ kɛnyɛrɛye baara hukumu kɔnɔna na nka bibi na i ka baara la i bɛ mun ni mun de kɛ bibi na i bɛ degun jumɛn de sɔrɔ i ka baaraw kɔnɔ. D'accord aw bɛɛ ni wula aw ni sɔgɔma c'est-à-dire a diyara n ye.
ouais anu la nous sommes parce que américain jamana kan bibi na wanaje ibta soro wulbe soma fla là ainsi de suite. Merci beaucoup. OK, donc ne ka barari décoration ka yoro labé ka tchenya ani ambi matériaux loué fene tel que bachi, chaise ani fenro chama. Tout ce qui est dans l'événementiel. D'accord. Anga barari. Voilà, donc ça je voulais kanani kenenga jarani ko sebe mbifu ki wolu mando. Donc il y a photo comme mina fendo gland. Walma ya sama balla ko ndo de lawa. Voilà. OK. Donc vu que AK c'est AK anniversaire refene bi. Donc mina fenindo ke jusqu'à iraka envie de moro la feni. En plus en formation ke. OK. Ka envie de moro là ceux qui veulent se former aussi en décoration. Voilà, je vais faire juste un petit truc pour montrer ce que c'est que la déco. C'est juste un petit truc. OK. Donc elle va faire juste une simulation le métier qu'elle exerce. Donc on va juste regarder en attendant que machine kamununu maintenant il va faire à quelque chose du maintenant. D'accord. Avec foni mako ruban. Avec fleur munu ke comme on appelle mobile là. Oui. Voilà, au lieu de ni. Donc maintenant au fleur marajou là ani anniversaire là avec kala ni dronte kala de fleur wore suyo kacha. D'accord. Voilà, mener ninta jusqu'à nira mola. Voilà. Donc il y a photo comme na ambi formation ke. D'accord. Donc naka di chifi naka muni ku former écolier tien mais il ka bara do don fene en plus de l'école au fene bi de mes conseils. Voilà, bara mindo. D'accord. Abise ka mo balo fuka mo wéré balo fene ka faraka abi balo fuka mo wéré balo ka faraka. OK. OK. Voilà. D'accord. La caméra, j'espère que voilà, c'est très bien. Il faut regarder minutieusement, oui. Voilà. Voilà. Wow. Voilà. Très joli. Ouais, c'est voilà, ça. ambini ambo ke mobile là mais mineworo be fene mumbe ke mobile là mineworo be munumbe ke mariage yoro là mais nya photo comme na ni exemple tani ne kan voilà donc nanani anniversaire minendoye. Oui. Je vais placer ça ici. Il y a une possibilité. OK, avec non, c'est possible. D'accord. Non, c'est la scène. OK, allez-y. Je ne sais pas ou bien comment on a parlé mais il y a la tena quoi ça. D'accord. Excuse-moi, tu peux ramener un peu. Vraiment, c'est important. Très bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. À te regarder. Joyeux anniversaire. Voilà. Merci. Alors, preuve à l'appui. Ouais, c'est vraiment important, Mariam. Donc, ni quelque chose de moment, il y a carton et fanatique qui a béni ni qui a baraqué ou non avec quelque chose de maintenant. Non, en réalité, en 1500 voilà, c'est dans des paquets, on l'achète comme ça. D'accord, très bien. Alors, ni ala sona mami kla kuma dima, sabla kuma manida kelena, ikasiga ida do ikabara la halibi. Merci Mariam. Alors, amena se belebele ma ni oyan Faye Abdoulaye Diabaté. Bibina ambaro ka fo san ni san laban baraw sera dron ñanaje bo ñanaje boy buñe ko sobe ayale wuli anana nga kene kan amba fe ka don bi aywa muni ba abulu laban jumen ba bulu yala do lu kro de be senawa wolma ñanaje jumeni blali me senka ni watila way adiara ñe mako be foko be wala ñumando kan fleba fona foko wala ñumando jamana konon jamana koka ajara ka Chérif la kan baw fo nega barate do reyni ko
dakan de don ni fonctionnaire de bila ka comptabilité bila ka bureau datugu ka coffre clé datugu ka clé ka takata di gouvernement mo ayinto ala ni fashiya bolo mbo de la mena depuis ni gomba sanda fo abi bonya haklima et sans ça ni fait do sigi 5 ans mais akake la daire parce que double la ça la da wuli au sens qui ni sans sambi jamana de on fara nyonga ni santa e kalotane kelenge bara la san kono akalotan flana bang mambe sanyele mama ni bara ke foi mandala ni repote oye obi don chou ni o repos chou ka domi oye 31 chou ka dugje premier là mi réunion ba organiser ka nyene jeke ka foli dum ke d'accord ka same foli ke moye ka dugo ke moye sami temena kila musoro lo kono ala ka sana taala ko ke o saraka bon ka foli dum ku ye ka mo nyene je oui nyama kala ni artiste ka bara ye bon maintenant au corona na mbe nga fol kala be wele fol kala bala d'accord donc la bala imurisu bala bon ni olu wele no lu nana donc amba nga nyene je ke baby ka veut présenter ganant la veut présenter là famel ka ke ka fo amana ke ambi deme ba nyinu ka ndeme anga sponsoru ana buluma faradi ama Andi Daoma amolo ka promotion ke au cours de la soirée et pendant toute l'année abi dépend minga demain kechola no bora la sabu ka ngami demain bawo nyini able karami da ndeme demain bawo bi ambire ba wa ndeme ya tigre ba fo nambana Chérifla o deme Chérifla ayandeme tamandike tamandoko bakele mancha espèce aussi bien que nature. D'accord. Bon, maintenant, nous entre la nyana fanana. Na ye fara nyonga ka dugo ke moy. Na muso kera tout lo ma yakeli mi ambo di moma ko dunga dugo ke. Gani nyana fana bana na entre la. Le premier, le 2, le 3, casser le 5 m'a reposé à mon compte rendu ke. Ni compte rendu kera na entre la. Kasabi mi soro la dépense mon bora la. O to mana to mi. Charge au bolé quoi là. Ambo de fana ke kamo deme ami jon deme ami falaw deme ami yatima deme ami lujurato deme ami desebato deme so rashi munum bala nulu sara kelela ulu muso ambo lu deme ganyina table le hukumu ngono te dore parce que mo ngomunu déplacer ra kelen kono ulu ka dimsanu ngembe ambado anta fokami afo gouvernement ki jona be gouvernement se ka be ke bon ni artiste korba nyama kala korba après de plus de 70 ans quand on s'est fait donc il s'allait encore faire une lac donc ni au sort là on veut de faranyonga il n'entend qu'on me l'alembe les enfants des personnes déplacées démunies on a bloqué comme kono ça on t'a pris sur la chimso et ainsi de suite sans bena ça on babu dota voilà ami thème dota donc on veut développer en même temps que nous demain oya kunye jamba fo ka blebe fendo ke bon de toutes les façons manaka to ti bolo do bogola ko ne bogobara te warti keti parce que bi sengede ini mun baraka nyabe bi do duma nga kun yere mi mana soro la bi din mun dema c'est pourquoi demain baw nyini kun yoyi en rectifier aka fo télé ni radio la mais o kunye ka haglay mais nara ka dimsani mun be nulu ba organiser ko baba dogo tonton dogo baba dogo papi atiketi parce que sans taille les gens ne veulent plus entendre, ils veulent voir ni bi fait une question il va à médiatiser ou là obi mado blaka ake anyona ke ila dege parce que ketanyuma no keta jukute ma mala de ke ko nyuma le de keta jugula donc bewele le 31 décembre avec on a fait civil nata kunyo sini kunyo mémorial Moribo Keita là mémorial Moribo Keita à partir de 20h à 20h la fois à 5h du matin la fin de mo se kana katuda le monument de la paix crefé le monument de la paix crefé nerebe ndoke muru la gare no premier ministre obey ndinge akadi ba ko kaw maliou malidou obero donc ta fara bien invité le no et muru be ali muru invité le bon maintenant on dit là ai ami ya foluma on ka danda la kasege
D'accord. Ta janyo bolo 31. Donc fait yere kun yoye. Ka fo bewele no ni ma fota ndo. Amandu ya ka fo plateau ka mene ba fo. Dimson ngote ko nga fo. Beka bo kala mo chobina. Parce que mo ni fi ka kuna tigete be baro barala. Odi ira la jema la bi ay mi to bula ka fo be baro barala ni ma kuna fo ni ka kan dron ma uti sega do. C'est important. C'est vrai. Jete mina ka fendo la. Ni na influence ni influence kia. Ka daile. Mo nya ba daile la ba kono fleka te machine magala. Tu sais mais ils sont pas curieux de savoir mi ba kono. Effectivement. Mais il y a d'abri. Il y a d'abri à Sanchine zo mais ba so ko godron la. Parce que mo te me bousse ka tanta. Voilà ça ka wuli mi ba ko kasi ko yali fenda ko. Donc ko dolé vraiment au Chidon mandi donc ko foka fo parce que sinon ta oui parce que jama chara media chara. Donc anga afo ci ko dila ala sa go sa do 31 tay pour un premier temps c'est ka mi vo mo. Ya la sonama. Ka fou fana be ka bazin au début anga au début bazin dama ka. Bon habillé. Ah ouais yere parler là. Ah, yere parler là. Tiens là. Mami ben fana kala o yere de Falilou Couture. Pop. Il Falilou Couture kiliya. Falilou Couture kiliya. Pop. Akoni ka ko ngana fini kala sara bo dien to la ali ngana bazin sans dien to la. Hein? Donc tant que lui vit il m'habille à tout temps et il court à tout temps avec des modèles exceptionnels. Non, pas fou. Donc nala mi latka dom sponsor officiel Orange Malier. Parrain Oura 12 oh marraine Batul Nyanye. Donc yaro aba fait ka dafa ouais parce que ablé karabini ma sona boy abi dofo yala sonaba era sona ma fe sona boy. Merci beaucoup. Inch'Allah. Allah ka jiran kenen na vraiment un plaisir. O be diaye yala sonama en français bina ke mi ni o kera reportage uniforme ya fana bo o jate mina Inch'Allah. Abi doma. Donc la fune na fa bo ne. D'accord, merci beaucoup papa. Alors Niala Sonama à Kadaye fana angika nobla dola je avant que anga terminer jemuka no timina amanga yele komba do wele ni o tente ba juniori Adama Salia Koulibaly avec votre permission amé alega clip do la juste après amé segin kana plateau. Kanumbaya ya de mono ye doba tige doba mono bo do bangma ila we don songma ila o tiere ala ni dowli mena ku kabini 95 dowli mbora kabini 1995 o ka kroni ma chama ya bire ka kroni bamara mu yere et pour ainsi de rako a bo peut-être fula gara woni merci beaucoup amboraka amfaka nobla doladje au débat c'est ka do aywa rubrique humoristique konnana amena tente ba junior weli ale bina peut-être anna intégré chama fo mais peut-être am son yele de 600 parce que tente ba junior ale ka ko nu amba weli akana feno irana kene ka amadli ka mire tente ba junior anga tegere fo ka kumbe tabarkala anula ajedo invité akadinya ka invité non to fonye flo nga duo damne parce que ne la duo wu mba fenyana nga ta yede Abdoulaye Karambiri Abdoulaye Karambiri et aka groupe Karambiri et aka groupe o maintain to fiere o tonto Abdoulaye modo Mariam Bagayoko tabarkala donc a tegere bade fo tegere kafuye mbe folike danta fole mino ni ya mednya kadara madelo bene ngodo koyi enda karimasina don dasrate karimasina la jate mena balia do no te nya so nyonzo tara so de koyi kota ko poyi ani paye jetege ani boko tege nanga made kon ya konte bete shini bashini tashini kene ba ni ya metarata denende sera koyi kuma la suru nyalangala yere nyo abla nyongono amada kuma mabe hali ka danera tendemba kele maningala kamera yamde lede o yali ye ika kamera la je yorod me ye yambela le ye tabar kala sa ngam kuma yere ma danete tendemba mo be ningala choro ambe baroke be foshini ali bi ala ka here kanye kira ka here kanye
ala kan ngorota kira kan ngorota ala kan do so soma kira kan do so soma ala kan ta ko nyono kira kan ta ko nyono moya to kira nyondo su gashi ala kan be na ni sonja bawuye moya to kira nyomo go saye ala kan be na ma ko nya bawuye amambulu da fo no ni nyuma no kanye shala ma ala ka sabate ala kira ka sabate se baw ka sabate ala kan bara keshe jononga ala kan bara jo kuna de ka ala yere kana pai kana kuma la suru nyala no tengala ere nyo abla nyongo no nge nyo le fanyira ngono tengalo tige sa neta chokela ye bale fodi che nyega rode ja tolo be nyero abela harakoi onge ima nyuma ke sebe tolo be lahara de chenne gola ya do doro katango ango tende bakoroba ngwala ka hina rongo ango chenrer langa ba malia dolo blanca kera famaye ngi jo ngone kata duwa udonkesa ngone tala yoro mino katansigi kaburo kuna ngombe duwa uta he ala aya fo molu nyana ko ka nyuma ke koyi ngone tolo dunu ngame apma pokot pakot mapakot pakot mapakot pokot mapakot pakot mapakot mbata pokot potaka de ngo tabarkala tete me ala taka ke ore ka gwaro kwe mba finyina nen na to ya sisa de nyenga moto ni kagana chejo bene kofe mba fina ngo to nye yotaro onge pusheri kenye ko nye fateu mba finyina tonton Abdoulaye ni tonton Abdoulaye Karambiri olube mobili kono ambe moto ni kasaka na mba finyina pusheri kenye kane kofe mo nye fade ne ko ta yorobia fo yotaro ngandara yotaro ya nya kongo chanja mingo nya kono ayeta je duru le jone jole nya onge ala kanto su dararo ala kanto su dararo koyi ala kamme kulo ninga yelero kira kamme kulo ninga yelero ala kanta musola ka die karabanye ko do an kamangoro amado onge amado dibiro ka do anyo fe amado yele no ko jo dibiro e ka ma kono toro chimene kana jo ano lamba mene kana jo ano mobi mene kana jo ano angana teme moto tigela limete tigishi kana ja tige ama kungo fo menyana na bora ohona ayi fango fala kano jigo kono de nota nyaro ala neta ngalo tigesa neta tokela ye bali fodi che kaba ko da yera ye jambe ta sanu nyine damandaro ja sanu bene yera tende mbaro neto kalamu onge ne gola ya sa joro kata damandaro mba fenyana kata soro pelu jolburu marato dolbulu pikasi jolbulu jabana kata manemine ne magbo kere fe kanzigi bo kaba ko nyede ngone yenzigi yoro mino ke bana ko ta ke sanu kulota gonye ne goro chew ima pelu tigilu ni pegasi tigilu ni buru eti tigilu imu ye bolilo ne bo bara nyose ne no kumese bo ko ya ne bo bara kun tese ya ala kanto su tararo kila kanto su tararo sa tabarkala komi anda pita anniversaire ka ambe do okay sango sa ala ka bara lo jide ala ka shini kene ya jamo ala ka ankishi barake ba jugulu mo koyi ala ka ankishi ngani ya jugulu mo sala ba setola ne mba fenyana maoma ko ka be do ananga hera cha ala ko tigi faka ka ala ire kanto ya koyi ala kanto ya nota sa ya manyinde nota inye yaro ala na kirasa na mine gende kono ngalo te bakui onge ngala yoro nwa bla nyongo no inyaro de flakaro tourner kelengele ni sabali bugu kana tonda motoro netonye bolero kana bali gendre mon kujoro te gwa ka bika society park bonne sero ka samara twaro tete bajiyo onge tete bajiyo merci nota tondo yere ba kala maseke be mali kono ni wati nota mote sa fo kanga nyema lo te bararo amba do le kesa hale bia le shinala ka do fara mali jidi ni kamina anga nyema munu be barado no yanga teni digilu ye amba do ko chesire hale bi ko yi nota mali ni yoro mino bi ni gele ya nyonte fly netende baba ni kana wulu ko sa tende ba mona gola ya kangu nda muri ka joka ngo ka muri bara keninye ngo na kera dibilan fura hal ne be do bangi kono monye kana nyedro cheba dibilan fura gla ko ne garo je ka waja kuma fi ma nyini jaita do ko soro le ka gele fe ki ka nyini do ne waja kuma fi ma nyini ne re mi soro je ma joni bo bararo de ne ala mine ka pendri ta ko bo bara pendri ka ko nda muri keka ndanga bara kenini yete muri ke ja kuma mine ay ja kuma jine mo akoko tende mako bara bana ko ja kuma me mugo fly bolonyi imi kunda besa o ka kera nya bangi ye ikiti jo daro ateke ka kulishi turo ateke ka gile kituro nga
ma dɔn mo ko ne ka sɛgɛ ba ne b'a muso dɔ minɛ n bolo kɛ wanjɔ bange darɔ lankolon tan ni fila kolokoto dɛ ka furamɔgɔ mun ɲɛna dɔrɔn ne yɛrɛ ye wari cɛrɔ ɛ ko ne ka sɛgɛ banna koyi ne dɔlu ta k'o don kama furancɛ ka dɔlu ta k'o don bobara furancɛ n ko mɛ bɔ ja mɔgɔ i b'i don mɔgɔ lɔ i tɛ du ka ara dɛ merci ne jakuma bobara yɔrɔ min bɛntiri ne bobara fila bɛ kɛnɛ ma merci beaucoup alors Mali a des talents. Merci beaucoup. À l'instant, c'était Tenteba Junior à l'état civil, Seydou Sangare, Amafou Dante, Folimina, Anana, Anisonia Kenekan, Mamindo, Yafo Anango, Abe Yelebi, Kosobe, Kosobe, Allez Timinegabou, je crois que Amena, Orni Zoua Zoua, Ani Aka, Maflana, Maninga Kefama. Amale Oule Tanchoula, Ousmane Balo, Maouba et Bololo Kan Kosobe, Kosobe, il est vraiment actif. Amba, je ne sais pas si c'est OK avec la permission de Adama Salia Koulibaly, c'est bon? OK, on va passer au débat. Ah, alors. Aïe, ni manga donambi, amana mogo deli war la kanadi. Manga mogo toro. Omar jenatika sirlembe deli lawa. Kaka ete barake fiu fembe deli. Na donna tonton Ablaye Diabaté ni ay bi mogo be gira le kan ay sanga soro ay bara de kay ya cesirde karamberiye jemle bi muna parce que ay bara de kay e be tay manani dro muga jende kungo bena abe ni ko kungo tigi dai kelewa hali dumuni medi wulu makadun abe na fudo wa ko wulu be do de garder ne zonti se ko kota ngo wulu be bara de kay o fe me ke go fu ne fle fu mandine hali ne war de ma fu lan tamne ne tamne bi tamne shini ka fenta ka dia fu la tamne fonga doke nyerete manga mo toro mo la ngundu deli Kenya arne kadi ke tanati no la yo kana ne deli tungo do ma kele do ka dima ye mo toro ye mo nyani kayle fa la hawla akayle mungali agba ke itira ke mo godi en ala che shi be bon to la jombe fo be ke bulu de ko na wo gwairi ha moron kolo mo kunta ni ko lo gwa gruni itira ko dabla mungali ilo ba ay manga man kay ilo sa ken nati ñona di wallahi ala ma jwal na dala nabe doñe ha fantandi bay fala ne ma ko dala si kemenani kay nono bo mba kay iban tiga kindi fudo daro adala ke bakenimne man ga kere to di agba keni beitadi man ga mbi deli ala na kira kama ibe deli ga modo nan tazo na dile de man ga ni la do kaso wala ndata la ko kan to fo ibe warsho na demuna ba ke ma min famu iya ala le fola saka bargada ba ne bra so kamara soro en feu do ma ko yanno ne traitement mi ngam teno mi mbake ko ne tamala yanno kan sempre ndel maga ne sempre mbuane kam yamba flag mete ma ko no ci den ko camera tamale na ne tole tamale la dondo ala ran talo katambi e aka groupe moka kan voy agba ke aka groupe wa o ya sugud may entreprise de l'eau iba ke bien mo modi mba ke le min jole fleta to i jole ni ala ide ala kale ko daba bruni ma ni sele yono di ba mu ala la tuguli mo la ala bo ire batra mo na kale toy ala bro fo ko mo min kono kale fene kale te fene manga o yeta dia ko kele sefu bale aga groupe ala la gira manga itake ala kama ikatani o kento ko do ala nga do e aga groupe ilo ba ko mi mammi nyamo ko able karambiria wore le ko ala nakira manga ala manga ilo talle du makiye ndi wani amase kan logo ay ne kala je na to bi manga fa kele na lay ban ndi furi daro so manga idin kama ngora ma mafia to ma ya fama sa banangwa nyemi fo yana kabisa isa songa yibulo ba wartene kunde war foytene ko wala foytene wala foytene to war di le iga posi ko ko warti bolo wartene kunde ba anyamo sile fleni abla karamera ni warti ko na di sen songa dimandi wono te naga warti donaro ha anka ta san bara ko nyina bara warti ba ko ya ka groupe wa
Merci beaucoup. Merci beaucoup Amala comédien au fonyo de fona wo jemukambe diabi tamantama awi anfa Abdoulaye Jabati ko no bla dum chamantimina ari account money fona flifinya fa ayo fona yi ka jola ka foni ala sonama le 31 décembre 2022 ko beka nyogon soro Memorial Modibo Keita la ko tonton Modou abna tonton Abdoulaye bina abla flan debe la sabla orchestre complet de bina yi ani Mali artiste baw chama fona bina yi keneka kasika afo sankora mako bye bye ka do ke sankora meka nani ala sonama en bébé keneka ça me fait près de 20 ans mon album bo album quoi de la fait 12 morceaux 12 morceaux dim sonu bar de la ka singule ka kelingelim bla on be datan fla fla bla waaw ko ko ñima joy les 12 morceaux on a bien présenté Aula Jami Mita ka présenté là le 31 décembre. Ngani chama yalla ma be baray da akadi de akadi dita foka akadi to fayere ma sugorta foka akadi to fayere ma kokota foka le katimi to fayere ma ngani ngadi wakati mi nga ne ko kiga dunguli kon kadi o ko ni donc beki ja basamba da kadi ka ko yana ka bo on va présenter mémorial là beki ja kata bek album français ko fait ay saniwa na da bisan horon basa merci alors merci beaucoup Jamkan Tomniti Taye alors rapidement avec vous monsieur Karambiri Amadou ka fo Jamkan woni akadaye ka chama farakanga wati di nyana je fla belebele baribe le 23, c'est ça 24. Le 24, le 25. Alors, le 25, on fait ben Selima. Ouais. Aïwa, fête bla fête canon. Ouais. Alors, il y a des les flying barreaux ben aboli mounimneka rapidement. Parce qu'on baouli kuna roj meka. Voilà, et cliff lambara parce que en maladie faut pas faire futur comme on a encore un anniversaire ni salon tantara fêter loulou. Bon, il y a décidé à Kayano. Voilà, et Amina et concert que Zigiri solo milimo d'abord ou quoi quoi donc voilà quoi ok samedi je fais la paix Dougou manager et Balantan maintenant tourner de Bamako commune Bella Jelena dimanche où l'a fait Balantan au Balantan Mickey ou la motaru fanaka kana au mi-temps qu'on a d'accord voilà le motard de Bamako le fanaka kana pour que ça kana fin que d'accord au Oulada kele et akani police ka match galant ke et final ke oui et aka groupe ni police ka fait voilà au sufala fait fana tuguni OK et kibili demba hop voilà quand ka fin ke an ka pour corona voilà en quel soirée galant voilà soirée galant OK kibili demba quand kana au fin ana muso ana ka équipe quoi au gam voilà Fatima voilà voilà dimanche mado ko balé me ko sudolé ça maron ga fo aller ka participation flamme la gueule du mais enfin là je vais classe on va la numéro chance d'accord jiri boni ne bo khado yake engo ya ni rasi ba ka daga ka bayere hali ni tara dim sunu mbeno ubembo ya tru kosobe ni ma wule kene candidat dabara be milimo be solo be mbe ne diwi chien yere la nu be kene minga muka kene tubulu o tien Fatim Jabati na fajira pari kibli demba o yende o yankanu yogo nuru be kene o kene ka ya bla Jabati ka kene mana fafen solo ta dungan to ni rotabe ni mata wow keti mais comme bini abre karabli yere ndo may anyon solo kene ka ya ma foran sigide yana na yenya kana balala abana atire fula merci obayra ka fo ko chama mena yi adun voilà ko chama mena yi voilà organisation chogala anga ko chama bolora sera kan pour que au moins c'est en entreprise era parce que don chogumna voilà on passera ne sera nous fait d'accord voilà et puis ani challenge do ke et mo mo ni kera premier parce que bla mo vidéo ken yakaka effectivement voilà bon là au challenge fana premier amna iPhone 14 doma
Deuxième iPhone. Et troisième, au 200 000. La meilleure vidéo. Oui, iPhone 14. Une vidéo qui a été baladée, les gars. Enfin, iPhone 14. Live aussi qui a fait un fort. Voilà, un moto me dit mon flamme au je crois que voilà, c'est un peu comme le programme. Voilà, donc le coordinateur même est là, je crois que Kobe Boulichouko a été terminé quand. Voilà. Mais à fait une cadena oui, iPhone 14 dit. Ah bon? Dans tout ça. Après le bac, on Thomas est joué là. Ouais. Mais t'as aimé. Ah oui, c'est vrai. Merci. Alors, rapidement, je sais que plan fera un programme il fera un bain là kaban. Il faut 5 minutes dimanche il fait minutes menaka colonial là son ma chérie frère rebna et kene fona kan. Alors Zigri Solo fana be kene kan. Zigri Solo bié et le gouverneur des parents d'honneur. Il y a le commissaire parrain et le parrain. Et Haïdara Mimi, oui, Marani. Merci. Voilà. Merci. Merci. Alors, Mariam, il faut que vous m'ayez du mais à la soirée, au donaï, mon premier yon sorano, il peut inviter chez l'avant là. Oui. Voilà, parce que vraiment, il fait nos fois, les Maliens ont voulu qu'à parce que Dougolo va en faire. Bon, à comment on a fait qu'on a Dougolo la cama 10% séné. Bon, vraiment, depuis le Borakou, il m'a fait un bonheur. Dieu merci, nous sommes focalisés, nous sommes 400 hectares de banana. 400 hectares. Voilà, au final, on a fait un projet là. Et puis, nous devons faire mais génie les Maliens. Parce que nous avons un jamana qui est bien indépendance. Anga ni mo politique kele bala quoi am se ga mu killing ke be ki réfléchir et se ga mu ke ka jamana deme wala be ga nga contribution yini ka keni anga manere ka sora ma keni plein il badi quoi. Très bien. Voilà. Je crois que à te faut continuer quand alors oui et aya kana tebete ndama ne faka seneke ko sanware ka molumne na la sona ba seneka ni trop seneka trop wallahi du ngulu ban feu oh donc na minge sanware ne faka dora sen samia ta no ya soro kenya ala ko no inshallah ala ko jirana ay téléphone merci Mariam rapidement il va pour la journée. D'accord, ça avec ton autorisation comme je l'ai dit, je fais des formations. J'ai organisé une formation promotionnelle pour l'année 2023 qui va s'effectuer en janvier, qui va commencer le 5 janvier. Oui. D'accord, je reprends. Donc, Nya photo mina nkele no ga formation do buluda. Voilà, mo chama be akadu e ka do décoration nga moyen touye. Voilà, akadu e ka baradoke nga setouye. Voilà, anga formation en bas ke korole wa tanduru katabla wa mugana. Mais janvier kalo ina katabla kata le 5 janvier là, faut katabla le 30 janvier. D'accord. En quel cas promo ke au promo be wa wulonfla voilà il faut ni mam ba feka kala quoi ni mo ba feka kala ko inscrit voilà kana formation ke un mois de formation en décoration ibe boy be se ka décoration ke chogomi ja abi permettre ka ce qui est ta très bien voilà très bien il peut-être un téléphone numéro bi bolo ni mam ni mako fana bila voilà téléphone numéro est 73 93 25 19 25 19 voilà, 73 Benendo 73 oui allez-y 73 93 25 19 merci Ansigoro Benendo Nyama Koroma. Ok, voilà. Merci beaucoup Mariam. Alors, Keneba Auflablo, je sais que peut-être Ebena avec Keneb Bouya de Maga Keneb Datou, Sabla Itoma Refana Kenekan, Aywa Anna Soro, Ibsekai, Absia Kibi Keneka été Kenekan, Nga, avec Keneb Bouya Touibulu, Iga Keneb Datouni, Aywa Bouya Rekanga Gimire Boudongaban.
Alors, monsieur le PDG, je crois que c'est presque terminé pour aujourd'hui. Alors, impression là-bas, la foule là-bas, boulot, on a dit en femme, à non, vraiment, là, je suis content parce que moi, je suis content de nous. Et puis, je crois qu'à quand demain. Et puis, on va baser demain pour moi, c'est qu'à temps sur le drone parce que moi, ni muso se ni feni no na to akeke ka sokona ni fe la ba ni na ni ni soja voilà il faut pas ka keke ko na fo munu décoration fe donc ayini ka am muso dege a fe nu na quoi bon pour moi il se ko pour jeune monter ouais il a fait ka mi ka muso dege voilà ay on ka mi ma ka mi alba ka de même ke ba fo mi fe ka ta bara rek oui c'est ça ka dege le quand on quoi particulier yɛrɛ k'u dɛmɛ nin fɛn minnu wala ka hali b'o ko fɛn ni nɔgɔya cogo dɔ la ka kɛ tan kurun ye dilanw fɛn cogo min na fɛn i b'a ye donc je crois que vous allez travailler ensemble parce que là c'est une dame il faut l'encourager. Merci beaucoup. Vraiment bɛɛ fo ka Chérif la yɛrɛ fo k'i yɛrɛ stadion fo i ka cɛsiri la vraiment merci. Alors, avec vous, Papa Abdoulaye Diabaté, honneur Bedirima et Kadjemoukan tout. Oh, ne pas d'accord ni ça. Pour les temps qu'on est content, nous sommes déjà trop. Ok. Madame, il bara minga kake vraiment bara nyimondo. Yem soya joro, fan yem soya joro, yem soya ko labende. Mama c'est la même façon na vraiment il dafa leno. C'est vrai. Mi courage di may kadim saya kono. Ya rabbi ya la ka nyey bulu. Ya rabbi. Abedim sen. Ndoma idim sen ay hagato ay foto do ni dim sen ni façon ba de mede dim sen de kan ni fembe la jele dim sen ya ka ko ni makoroba ya ko te ko dim sen ka ko ni makoroba ya ma bi to ko dim sen la ka febe de la ngani ko robara do be ke toy to te to la ta ka fli fet ko robi tle ka ta ka fli donc mi dugo de ke dim sen ya rabbi Allah ka nyobo amina rabbi karamli ani Mariam ay nyogondo ni kenenga ya rabbi Allah ka barka do nga nyogondo na amina rabbi Chérif la mo aka bana mando nga barani mando jaraay ni Haydara jaramena ndogo do abe mbunya angu ye kalanke ni won fait d'une certaine manière kando sada fe yele mana boar tam fe mba fo nga kene be kam mba fo ka wal nyimando ya rabbi ala amma fuy jirana ni bonya ni kanute bo barka da Chérif la ya fana ko barka da Ousmane Chérif manan ha jaraay aywa an jirani kenenka ala kanan nga nyoy labay amina rabbi no tembe rom na ner fleni par exemple ni mam nya fone ko dem na seka sigini kenenga ma fo ngalono accident mi ne soro le 21 mars dernier c'est vrai sanga ci la fambe fe mo na sanga fo la ka sanga siginga dalanga ala ya ke vraiment ala bakala ala patron de ala ki ma encore halibi donc kenera je commence les activités. D'accord. Bon, quand on a une activité follow là, ni ma barka ma babo bien parce que quand on a la canne d'angade il y a quelqu'un qui l'enca. Ni la rabbi. Ah, ambe do dia. Oh eh jama yo jama la me. Ko mama dit mabali amandi. Kumani chenyimani ke wale tekelenye. Ngera jeli fitri wale tenye, ngera jeli ko la jeli yenye. Kata kuluna kana bila alhamdulillah rabbil alamin ane baraka dala tangini ala fe kwa kana ni dangade je kene kelenga ala karameri baraka dige ala ki son ki wala ni mandia ika baraka la usigile fle nu tigele ntila utese ya ne yitoka me kasoro bi manze ni ala bi jana ka sabuga Chérif la e bi baraka na Chérif la e ka dugo ke Chérif la mo ko ye ala kani nyogona chaya amina ka adversaire jirana ikarambere date manse ni kewalete kundigi ni kandigi doye kundigi wote kandigi ekera kundigi ikera kandigi doye kandigi wote laidu tigi ikera kandigi ikera laidu tigi iye ala donai iye korona iye kokoro donai nyaye machesirle untai ni ayanda aw tala mi anda kwa nga chesiri ma o mani mi chesiri ibike ma chesiri le unga chesiri jala danga denti nangi jamu were yani siningene che ay dio hey fama bi dia amala
ye ala kana nga fiti wala irite ngoro malambolo na de ko bare nya da figi dia finya da figi dia sana nya kana unga kana merila nanga maje yembonya kana dia ablaika foli ye ka bonya ye merci nya ko tesa merci beaucoup merci bye bye